Bambi bolini kata an yɛrɛ sɔrɔ an baarakɛɲɔgɔn ale ka denbaya la nin waati la Seku M Kulubali bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Marifu, dɔw ko a ma ko Balajigi, radio la radio min n'an ko a ma Macha FM, ko ne ko Balamakan ni denbaya ni su. Tarawele mutu sense makani jo. Mujawara ni jo. Ano ko tinanga ugat batama Tarawele makani jo. Sigatala ikado kafo ba dituje ani kajadi Kulubali ɲɔgɔn fɛ fo Segu dɛnɛ na ka se k'ale ka nɔbila kɛ ka maaw lakunu. Anw y'o de fɔ, anw bɛ yan aw ka nisɔndiya aw ka wasa kama. Radio ye Saheli. Nɛgɛ karafe bɛ b'a bolo su in na nisɔndiya ni wasa kama. An y'o de fɔ, jamana in bɛ cɛsiri ni wulikajɔ ni baara min na. Hakaja anw ka tentigiw bɛ baara min na, sɔrɔdasiw bɛ baara min na, gendarmew bɛ baara min na, polisiw bɛ baara min na, sapeur pompier mɔɔw bɛ baara min na. Ka taa se lakanajɛkulu tɔ bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma. Cɛ an bɛ dugawu k'u ye yarabi su ni tile Ala k'u se. Su ni tile halisa Ala k'u se. An bɛ boli ka taa Titibugu la. N'an sera Titibugu an kanubaga caman de bɛ Titibugu la. An bɛ Titibugu cɛ ni muso, a denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ka foli ta k'a ɲɛsin u ma su in na. An bɛ bɔ yen, an bɛ taa Marisɛkaw fɛ yen. Marisɛ cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔ, an ka foli bɛ s'u ma. Sulemanibugu, Moribabugu, an ma ɲina Fɔnbabugukaw kɔ, nin bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna na. An bɛ munumunu kana boli ka Sonbugu, Sotiba village, Sotiba ase ka foli kɛ k'a ɲɛsin u ma. Jelibugukaw ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ma ɲina Sangaribugukaw kɔ, an b'u bɛɛ lajɛlen ka foli sankɔrɔta. Konatebugu, Dumanzana, u ka foli bɛ yan ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Koɲumanikaw ani Nafajikaw, an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka foli sankɔrɔta su in na. Ka munumunu kana Jalakɔrɔji, ka na Bangɔni Jɛnginɛbugu, ka don Bangɔni Layibugu, Filabugu, ka taa se Bangɔni quartier kelen-kelen Zɛgɛnɛkɔrɔbugu, an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka foli sankɔrɔta su in na. An bɛ taa Korofina 2 la, Korofina Sud ani Nord, an ka foli bɛ ta k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Bakaribugukaw ka foli bɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔ su in na. N'a Bakaribugu cɛ ani muso fo, ka denmisɛnnin maakɔrɔ fo, an ma ɲina Sanfilikaw kɔ, an bɛ Sanfilikaw bɛɛ lajɛlen ka foli sankɔrɔta. Hippodrome 1, 2, Sikɔrɔnikaw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Ka taa se Ngomikaw ma, an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo. Kulubakaw an ma ɲina aw kɔ. Sɔgɔnafinkaw ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Ka Kati bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fo ni ka an tɛntɛn ka jigin Ŋɔmirabugu, ka foli ta k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Tonkɔrɔbugukaw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ka munumunu salo kɛ halisa ni ka an tɛntɛn ni ka na an yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ cɛmancɛ bolo fɛ. Bakadaji Ɲarela, Darafela, ninnu bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔna na su in na. Ka taa Bamakɔ kura, ka foli ta k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Ka munumunu salo kɛ ni ka an tigɛ Calayi, ni ka taa Lafiyabugu. N'an ye Lafiyabugukaw fɔ, Amidalakaw, an ma ɲina u kɔ. An bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ka foli kɛ Radio Sahel FM ale sanfɛ bamanankan kɛnɛ ale kɔnɔna na su in na. An bɛ munumunu ka ba tigɛ ni ka na an yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ yɔrɔ jumɛn. An bɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fo ka foli ta k'a ɲɛsin Wɛnzɛnbugukaw ma. N'an y'olu ka foli sankɔrɔta, an ma ɲina Kanajigilakaw kɔ, an b'u ka foli sankɔrɔta nin kɛnɛ kɔnɔna na. Ka munumunu ni ka sɔrɔ ka na Kalabankɔrɔ, Kalabankura, ka olu ka foli kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sabalibugu ka foli kɛ u la, ka Sabalibugu kuranikaw fɛnɛ fo an yɛrɛw kɛrɛfɛ yan.
n'an y'olu bɛɛ lajɛlen ka foli sankɔrɔta an b'an tɛntɛn ka munumunu salo kɛ kow kɔnɔna na halisa aw ka nisɔndiya ani aw ka farifoni kama an bɛna ɲɛmakɔrɔ n'an ɲɛmakɔrɔ cɛ ni muso a denmisɛn ka fara maakɔrɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen ka foli sankɔrɔta n'an bɔra yen nɔ an bɛ munumunu salo kɛ halisa ni ka na an kɛrɛ kan an bɛ taa yɔrɔ jumɛn an bɛ taa badalabugukaw fɛ yen an ma ɲina maɲabugukaw kɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na su in na an ma ɲina maa si kelen-kelenna de kɔ n'an y'u fo banankabugukaw ka taa se seman kɔnɔ an b'u fo ka falajɛ bɛɛ lajɛlen fo dakuru ɲɛ kelen ka kolokolo ka don zɛrini kɔnɔ ka n'an yɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka arajo la yan fo rimajɔ ka wara ka sira fara maaw bɛɛ lajɛlen k'u ka foli kɛ bakɔrɔbabugu ɲamana ka aw bɛɛ fo dakuru ɲɛ kelen an bɛ munumunu sisan an bɛ fɔli fitinin lamɛn dɔrɔn an bɛ turu cɛ an bɛna maa dama ta maa minnu y'a dɔn an ye kunun ka se bi ma ba bɛɛ t'i ko min bɛɛ dɔw kɛra ɲumandɔnna ye dɔw kɛra ɲumankɛla ye ba n'an ye ɲumankɛlaw bɛɛ lajɛlen ka ɲuman to n'u sara dɔ bɛ nimisa ka taa la ko Bɛlɛdugu Abilayi k'an mago to k'a daminɛ kunun ka se bi ma ani minnu jɛra n'an ye nɔ y'u ka jɛ ɲɔgɔnya la a ka ka tuma ni tuma k'u wale ɲuman dɔn kabako ba bɛna hakili jigin morikɛ dɔ la morikɛ in dogora ne la a tun bɛ ne yɛrɛ faso la a tɔgɔ ye ko Sidiki Tarawele an kun b'a ba tɔgɔ da kan an b'a fɔ a ma ko Baba Sidiki don dɔ ne ye baro sigi an ka arajo kan ne nisɔndiyara n ye dɔ fɔ morikɛ ma o don ni bi tɛ kelen ye o kɛra 99 nisɔndiyalen n kumana ma cɛkɔrɔba in kɔntana cɛkɔrɔba jan kun don a peresela ne kumalen a ma arajo sanfɛ sabu anw ka baara in fɛnɛ na nin b'a la minnu bɛ ɲɛ wali minnu bɛ se ko la a ko n bɛ layidu d'i ma ni kɔlɔsi ɲɛ kelen min ni ne y'a k'i ye n bɛ fɛn min f'i ye don dɔ i bɛ taa nin baara in na yɔrɔ jan ba walahi o don kama ne ka kalan bɛ niveau min na o don kama ne ka yetani bɛ niveau min na o don kama ne bɛ cogo min n'i y'a fɔ k'anw bɛ tila ka bɔ an fasow la ka taa dugubaw kɔnɔ ka tila ka na kɛ arajo kumala ye an tun b'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ a cɛba in ka kɔlɔsi ɲɛ kelen a y'o layidu di ne ma ne y'o ye dɛ Baba Sidiki da saya ye a bɛ ne hakili jigin Wulenikaw ka banbɛra la mori tun don a tun b'anw fɛ Bamakɔ a balolen tun don n'i ye Wuleni ko fɔ a bɛ Banamba marabolo fɛ ne ni morikɛ ye ɲɔgɔn dɔ don min a ko ale ni maa ti diɲɛ n'a m'a lajɛ kɔlɔsi ɲɛ kelen ba a ye min fɔ o don a tora adama kɔnɔ ne y'a ye a kɛra n na n y'a mɛn n y'a ye wa n tɛmɛna sira caman fɛ a barika morikɛ y'o don ka tiɲɛ yira ne la ba bi ta in n bɛ sɔn ka moriw ko f'i ye dɛ sabu n bɛ fama ka moriw de ko fɔ ne bɛ taama don dɔ n taara Ŋɔnikɔrɔ Dirisa ka so Ŋɔnikɔrɔ dalen filɛ dɔgɔnɔw fɛ yen a bɛ kulu la ba ni kulu ni ɲɔgɔn cɛ n Damɔrɔden Dirisa ye fɛn fɔ anw ye min bɛ to an kɔnɔ dɛ olu tun ye mori ye minnu bɛ se ka ko dilan sogo ni dugujɛ cɛ mori dɔgɔyara bi dɛ a bɛ ne hakili jigin Lala ni Abi den na 2014 arajo sanfɛ arajo min bɛ wele ko RFM ne ni Lala ni Abi den ye baro kɛ don dɔ a ko Adama yiri saba bɛ yen maa o maa tora yiri saba ka ko dɔ bɛ dilan ye i ta to n k'a to tan sinon n bɛ fayida di sisan mɛ n t'a di n bɛ tɛmɛ kabako Lala bi balo ni saya cɛ a ye mobili min di Lala bi fatura k'a si to san 53 a ye mobili min di maaw ma an k'a boli a ka ca n'a si sigiyɔrɔma 2 ye maaw ye min boli ne bɛ maaw dɔn a kelen ye 5 d'u ma a ma dɔ minɛ ka dɔ di dɛ 5 k'a d'u ma n'a y'i diya feere n'a y'i diya i b'a kɛ cogo min animateur fɔlɔ min y'a labɔ k'a lakodɔn an karamɔgɔ don Job Jara Kayira a fɔlɔ la ka mobili d'o de ma ala anw bɛ dɔ bolo la Mercedes 190 di ne ma san kalo filanan a tile 15 Lala bi da sara i ye ko kɛ min bɛ f'i kɔ yan mais bi ɲɛ bɛ maa dɔ la kun bɔcogo ka ɲi kojugu
u b'a fɔ a ma ko Birahim Tarawele ne n'a ma jɛ n'a ma gɛrɛ ɲɔgɔn na n t'a dɔn nka ɲɛ b'a la a bɛ ka hinɛ maaw la bi support kunda a bɛ ka bolifɛn di maaw ma u bɛ k'a boli ne min bɛ k'a fɔ ne ta tɛ mobili deli kan ye dɛ n'i y'a di an b'a minɛ mɛ mobili bɛ ne bolo dɛ ne bɛ mobili 4 de kɔnɔ ne y'a bɛɛ sɔrɔ arajo micro de la kabako ba ko ne ko Sunkalo Kulubali ni su ko ne ko Jaramuso ni su Amadu Kulubali dogola ne la Aishata Keita Jata ni su Amadu Dego ni su Amidu Haidara ni su Congo Brazza Mulenikaw ka bamera dogola ne la lala ni Habide dogola ne la dre Bakono ko Fatumata Fulani su kono ko Umu Tɔgɔ Fulani su Umu Kulubali ni su Umu Jawara ni su Umu Jawara ɲana ne ma kojugu ba ɲa fi ye ko arajo la ne wari minɛ don fɔlɔ min ka se 20,000 ma Umu Jawara de y'a ne ma an den ka kɔɲɔ don 20,000 a ko Adama han I ka taa ni nin ye a cɛ ye de sɔn 4,000 denbaya tilala ka wari in dafa 30,000 la o don ne bi ɲini ka kasi ɲɛji la sabu o y'a sɔrɔ mama deli ka 20,000 di ne ma arajo micro sababu la o bɛɛ de kɔfɛ mobiliw caman sɔrɔ la diɲɛ baara o baara n'i b'a k'a kɛ ni sɛbɛ ka na tulonkɛ baara la baara o baara bɛ yen n'a ye dɔ bɔ da la a ye dɔ don da la ne tɛ k'a f'i ye ko fɛn bɛ ne bolo mɛ ne ko baara in na ne ma ɲɛ bɔ n tɔw fɛ sabu tɔw kan ka min ɲini ne y'o sɔrɔ a la ba ni avion tali don Adama micro ye ne don avion kɔnɔ ka voyager ba ni million do micro ye million di ne ma n k'a minɛ n tɛgɛ la n halala ko hɔn I ta don maa kana kɛ wale ɲuman dɔnbali ye a bɛ hakili jigin Bosomɔri la n bɛ ka boli min ka fatiri kɔnɔ bi an ba ma Seki Mahamadu Faman ka Bosomɔri a ye ne sɔn dɔrɔguba la k'a ta parking n'a don k'a kolokolo k'a di ne ma hei ba baara an ka sɛbɛn kɛ o de la don dɔ ni maakɔrɔ dɔ bɛ ka masala a ko n den aw bɛ baara min na baara in ka gɛlɛn kojugu ka dugu bɛɛ jɔ yɔrɔ kelen aw ka baara don wa ka dugu bɛɛ bila tɔɔrɔ ni fitinɛ na k'aw ka baara don ko mɛ n bɛ dugawu k'i ye Ala kana kuma jugu b'aw da ne kelen tɛ dɛ ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ Ala kana kuma jugu b'aw da Koloko Bɛlɛdugu Abilayi Kulubali ni su Seko ni dɔnko tigi Abilayi Kodo Abilayi min ye manja tulu baara dilan k'a di maanifinw ma n'i bɛ diya ɲɛmaa ye ko ne ko Abilayi ni su Abilayi min zawa k'a ti sɛbɛnden dilan k'a di mɔgɔw ma o kelen ko bɛɛ na n bɛn'o ɲini han an b'an ka tiɲɛ fɔ jamana in jalen don sisan zawa k'a ti sɛbɛnden karamɔgɔ tila an ka ɲɔgɔn su in na jɛmukan bɛ ban yɛrɛ ni kelen bɛ sɔn ka taa sabu min bɛ fɔ a la ne b'a dɔn tiɲɛ don ne tɛ nkalon da maa la dɛ a ma di ne ma mɛ maaw ko k'a ka ɲi n bɛ min dɔn i b'o dɔn manja tulu b'an b'o dɔn dɛ n tɛ adama fɛ o ye tiɲɛ nka anw ye tulu mɔn ni bi cɛ an ma mɔgɔya y'an ɲɛ an bɛ Ala tanu o la kɛ Bɛlɛdugu Abilayi bɛ se ko la I nana Abilayi fɛ yen a bɛ se ko la I mana a fɛ yen a bɛ se ko la Hamidu Jire